سورة ياسين مكية 83 آية نعم بعد الجن. نعم نية ياسين كفون سورة ياسين عليه القرآن سورة بسبعين ورانا دي بيناني نكلنا دو جغنينا آيام بسيغي أني سبادو كلمة كمي ولوبلا أني بسبعين سبا حرفو بافلا أني كمي كونونتون أني بسيغي أني سيغي ni sura yi ika don ko fason te o bai hadise wala kibara chama nana aga fason te ala naam hadise chama nana suratu yasin ga fason te ala ala kira kuma yi adoye ko ayasi kala aka suka anana ko su site no ni yasini be kala akan fo otila mo kana fo ala ga nowali ke osuma ni adoye ni mami yasin kala awasula ala yɛrɛ jaati ɲini kama awa ala bi yafa tigi ma ay a dɔ ye i k'a dɔn dusukun bɛɛ lajɛlen bɛ dusukun bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ye fɛn o fɛn bɛ i b'a sɔrɔ dusukun b'a la kuranna dusukun o ye yasini de a ko ni maa min yasini kalan ala bɛ kuranna kalan ala b'o baraji d'i ma 10 مرات. نعم سيدان. ومنها إن في القرآن لسورة تصفع لقارئها وتغفر أقول إيكا دون ياسيني أبي نفاني أكلامباي أبي سلولي دون أكلامباي. ألا وهي سورة ياسين تدعو في نعم. وهي سورة ياسين دي. تدعو في التوراة المؤمة. وباويلي توراة كونو كا لابوليبا. قيل يا رسول الله. uko ya ala kira muhimmatu in kɔrɔ ye jumɛn ye a ko a b'a tigilama labɔ ni diɲɛ hɛra ye a bɛ lahara siranko wuli ka bɔ a ma ale de ye ɲɔniba ye ale de ye awa kiriliba ye a ko ya ala kira a ko yala o jumɛn ye a ko a bɛ kojugu bɛɛ lajɛlen ɲini ka bɔ a tigilamɔgɔ ma naam a bɛ haju mako bɛɛ lajɛlen ɲa ye a ko ni maa min yasini kalan dugu jɛ kuma fɛ o bɛ a don ka nɔgɔya d'i ma yasini n'i y'a kalan sɔgɔmada fɛ a don ka nɔgɔya i b'o sɔrɔ ko ka wula se ni maa min y'a kalan sɔgɔmada min na naam o b'a wala wulada min na a su ka nɔgɔya ala b'o d'i ma fo ka dugu jɛ a dɔ ye o y'a minɛ a bɛ jafari la ni maa min ye ja don a dusukun na naam أفكت إذا ينفكت دوبا السبعين كامي تبركا بالقرآن أكو نما من ياسين نياك على جمعة سو يعني كدوجي على بيا فيما ni taara kaburu dɔnna ni ye suratu yasin kalan u bɛ yan ka taa nɔgɔya ka bɔ aw bɛɛ lajɛlen ma naam naam a ko maa min bɛ yen nɔ o ɲɔgɔn baara ɲuman bɛ d'i ma naam
ako ni maa min ye suratu yasin kalan su fɛ لم يزل في فرح حتى يصبح naam a tɛ wuli a bɛ lafiya la حتى يصبح fo ka dugu jɛ ومن قرأها حين يصبح لم يزل في فرح حتى يمسي naam fo ka wula se وقد حدثني بذلك من جربها ومنها إن لكل شيء قلبا فقلب القرآن ياسين naam من قرأها يريد بها وجه الله غفر له a ko ni maa min y'a kalan i bɛ ala yɛrɛ jaati ɲini n'a ye k'u bɛ yafa tigi ma وآتى من الأجر كأنما قرأ القرآن 10 مرات o bɛ dɔɔni d'i ma komi n'a fɔ i ye kuranɛ bɛɛ lajɛlen de kalan siɲɛ 10 وأيما مسلم قرأ عنده إذا نزل به ملك الموت سورة a ياسين ko ni maa min suratu yasin kalan ni malikal mɔti jiginna نزل بكل حرف منها 10 أملاك malika 10 bɛ jigin ni harafi kamina la يقومون بين يديه صفوفا olu bɛ jɔ i ɲɛkɔrɔla la arana يصلون عليه ويستغفرون له u bɛ sala a kan u bɛ yafa deli a ye ويشهدون غسله ويتبعون جنازته u bɛ seriya i ka suko la u bɛ tugu i ka janaza kɔ ويصلون عليه ويشهدون u bɛ دفنه sali a kan وأيما مسلم يقرأ قرأ من سورة ياسين وهو في سكرات الموت naam a ko ni maa min y'a kalan k'a sɔrɔ i bɛ saya ka sigara la لم يقبل ملك الموت روحه حتى malikal mɔti t'i ni minɛ fo a ka nisɔndiya ni a jɛnɛ فيشربها وهو على فراشه k'a sɔrɔ a b'a ka banabagatɔ dilan kan ويقبل روحه وهو ريان ويمكث a bɛ a ni minɛ k'a sɔrɔ a falen bɛ ji la في قبره minɔgɔ t'a la ريان لا يحتاج a bɛ mɛn a ka kaburu kɔnɔna na k'a sɔrɔ a falen bɛ ji la minɔgɔ t'a la إلى حول من هياج الأنبياء a ti a mago tɛ kɔsi la ka min nabi min ka kow la حتى يدخل الجنة وهو fo k'a don arijana kɔnɔna na k'a sɔrɔ a falen bɛ ji la منها ياسين لما قرأت له وحكمت اختيار a ko yasini a bɛ fɛn ye mɛ ni o y'a kalan o ye استعمالها تكرار متعرض أو سبعة naam naam وغير ذلك شدة الحجاج naam غفلة عن naam تكرار الكسف مرعاة naam كالخاتميات o de don a nafa ka bon naam naam suratu yasini kuma bakuruma fɔla hadise dɔw bi fɔ a la hadise ninnu sahalen tɛ o fɔ kun ye min ye yan nɔ fadayilul amaliw de don baarajini baaraw don silamɛya jɔsen n sabati yɔrɔ tɛ a wuli yɔrɔ tɛ o de kosɔn hadise ninnu u fɔli baasi tɛ mɛ i ka tanbihu kɛ o darajaw kan o de ka ɲi wala hadise minnu bɛ fɔ yan nɔ dɔw sahalen tɛ mɛ bi tajiribati fɛn dɔ ka kuranɛ ta ka dugawu kɛ n'a ye baasi t'a la dɔnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen bɛnn'a kan ka kuranɛ ta ka dugawu kɛ n'a ye baasi t'a la i bɛ se ka kalan ka dugawu kɛ n'a ye dɔnnikɛlaw yɛrɛ ye dugawu dɔw sugandi olu tɛ hadise awa o kɔni bi tajiribati dɔrɔn subahana lil mufarriji an kulli mahmumin hakili la a bɛ mɔgɔ caman bolo yaasi dugawu n'i y'a kalan subahana lil mufarriji an kulli mahmumin subahana lil munafisi an kulli makrubin subahana lil munafisi an kulli makrubin wa madiyunin dɔw b'o fara a kan dɔw bɛ makrubin bɔ a la ka madiyunin k'o bila n'o la ni juru ka ca i kan na subahana lil munafisi an kulli madiyunin subahana man ja'ala khaza'inahu bayna al-kafi wan-nun ya mufarrij al-hammi فرج يا مفرج الهم فرج يا مفرج الهم فرج همي فرج عني همي وغمي فرجا عاجلا برحمتك يا ارحم الراحمين نيا دوي نيا كلام قتل با كلام نجرو كچا اكانا ولا همنا كو وكلمه كي سيدانا بياسين كلام يا ده كلام جو كچا مورو بولو nga mana ke cogo ne fen do kañ ko do ba kala aya njatila se binani ani kele ko gelewna bismillahir rahmanir rahim nam
ياسين الله أعلم بمراده بذلك والقرآن ياسين على دباك لا يندون نياسيني هل أياسرو دوني كلام بكم أشام فوق على أيها السيد المفخم والمجيد المعظم وياك رأي صلى الله عليه وسلم دوياك على يرتوي على كلا في الحديث إن الله سماني في القرآن بسبعة أسماء محمد أحمد طه ياسين مزمل مدثر المدثر عبد الله دوغا يكوتيسا بسم الله ياسين الله أعلم بمراده بذلك والقرآن قالني قرآني الحكيم نوكا كيري بنندو إنك إمام اللميني لمن المرسلين والله بيولي كراودوي على صراط بسرعة دكا مستقيم من تلينندا سهيل العزيز سيما سكا جينيندا الرحيم نوهين باي لتنذر قوما يلسا إنا مغو بابالي ما أزر آباؤهم ومولو فو بابالي دي فهم على وتلماو غافلون ينم باودو لقد حق القول لا ذابك مواجب يرى على أكثرهم عوسن جامانغا فهم ولو لا يؤمنون ودالي منايا إنا أن جعلنا أغلالا أني قولوكي فيها ناقيم وكان وهي على بلو إلى الأذقان كتاب بقولو ما فهم ولو ممهون وكونغولو كرداليدو وجعلنا سدا أني براسيكي من بين أيديهم وني كورلالا ومن خلفهم أنو كويان فانفي سدا نعم السوداني براسيكي كويان فانفي فأغزيناهم أنيو لابو فهم على ولو لا يبصرون وتشي وتلي من أسراوي سواء barika daka u banama fana ye uto juguya ka taa fɛ nam فأغزيناهم an y'o labɔ فهم olu la yabsiruna u ti yeli kɛ وسواء a dama ka kan عليهم u bolo نظرتهم yala o ye bagabagali wa أم لم تنذرهم wala ye mu bagabagali لا يؤمنون u tɛ limaniya إنما تنذر من e bɛ mɔgɔ de bagabagali اتبع الذكرى n'o tugula kuranɛ kɔ وخشي الرحمن na siranna hinɛ masa ye بالغيب ni dogo ye فبشره e ko kibaruya بمغفرة o nisɔndiya ni yafa ye وأجر ani baraji ye كريم n'o ka ɲi إنا نحن anw tigitigi نحيي الموتى an bɛ su la ɲɛnamaya ونكتب ما an bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen sɛbɛ قدموا n'u y'o kana u ka ɲɛnamaya la وآثارهم an b'u nɔw fana sɛbɛ وكل شيء u nɔw maaw tugura fɛn min ko o kɔfɛ alakira ko sallallahu alaihi wasallam man sanna sunnatan hasanatan a ko ni maa min ye laada ɲuman sinti ni maa ye baara kɛ ni o ye i k'a dɔn k'a fɔ o laada in baraji b'i ye ani maa min ye baara kɛ n'a ye o baraji b'i ye k'a sɔrɔ foyi ma bɔ u ka barajiw la ni ye laada jugu fana sinti a fana o ɲɔgɔn de ye o junuw b'i kan nam وكل شيء fɛn bɛɛ lajɛlen آتيناه an y'o jate في إمام gabe kɔnɔ مبين min bangalen don o kula seyin an ye fɛn bɛɛ lajɛlen jate a sennaw an y'a jate k'a dan don في إمام gabe la min bangalen don lawul mafuzu ye wadirib matalan e kan talen da لهم u ye أصحاب القرية dugu dunkew la o y'an takiya dugu de a tuma min جاء ni المرسلون cidenw nana ye ma tuma min أرسلنا اثنين n'an ye mɔgɔ fila ci إليهم
كدرهما كذبوهما يوفلان قالونتيا فزدنا أنيو كولوغريا بثالث نسبانية وقالوا وكو إنا أن مرسلون أن يجدون دي إليكم كدرهما واصل تلك القصة أن عيسى عليه السلام عيسى يجدون فلاتشي كمن حواريين ولا كتا أنتاكيا كوما كلن تغيكو صادقو كلن تغيكو مصدوقو تمام النسر ينا دغلا ويجو كروباي وبيكا باندو جين وياكا باين ويعرفوا اوچو كروباي ندما كو حبيب النجار كا نو ياسين تغي ويسلام بلاغا چوكروبا كو فلاما ayo joni ko awni isa ka ciden flade amba wele kabo jobatuma kadro ala kelen pe batulima akoy la dalu wabulo ko dalu be ananga dalu dogoy bari ambe banabatu bekeniya ambe wa nyenda mami ni nyere mana fiu awa ani bagito ambo bela jelen ambo be frake minna ga bagi wolola koni ako kera bunya de nima ko fele flay nga kenyi ni kodo o kan nabi mai kuma wa kala machokomi ni fenfe kera kenyi ko e nabi mai bise ke alabo odoke karama ko waljoy nam tumami na uchi ayu kologiriya naka mu'jiza chukuruba ingo ako denge bene bolo nga mangene de ako tagananye amitalaje an onana ye aya salo ay denge salo romi denge ngulle ka jo oro bela jelena ni ala ka nye ala minga se kurtalero akene yare ende ulla goyi kibaru ya charna dugu kono ala ye jamagulu caman kenya ufla bolo fama kumu bolo nam ale be bolu batu ato de go intiqa ay wele danu flay akoya lawe jeni ako awni isa ka cide unde kisibama akoya lawe nana muna ako ambi wele kabo fem batuli ma min timenige wala tiyelige kadoro fem batuli ma min be menike abiyelige ay ako kuma na ko yala mawere be ambolo min da maful donenye ko ay ko sobege min ye eda kani ki mauda akwai jo ay wuli folo nga aka kulaje mautu guru ko yumina yugosi uye bela jelen gosi bisaye keme keme salama weleli kata dina ma manonde amana ofi nam uyudo kasola koy tumami nuyu ngalontiya awaku gosi isa ye hawarna yuna kuntigi ci no ye sam'un ye ka okata ufla no unofe yala sak akuye sam'un dona du gono akmana samunu aya yereke wire jamakulu doye abika fama ka jama abika o jenyonya fo unyana jirana itmami uye aka khabariya korda kadro fama fana ya wele fama nyana jirana aya bonya ajenani asgili afeno masa anam ako fama ma dondo mina ay kuma point kuma pion ay kuma pion pousser faut que c'est dona minum be amina ne babulo faut que na soma
fo masakɛ yɛrɛ da nana don o kuma la k'a sɔrɔ kuma ma wuli ale la bari maa kikunw don ni kuma wulila i la dɔrɔn u bɛ sɔmi a ko a fɔra ne ko e ye ninnu minɛ k'u bila i fɛ yen nɔ e y'u wele e y'u gosi tuma min n'u y'u wele ka t'i ka diinɛ tana ma yala e y'u kuma ɲɔgɔnya wa wala y'u ka kumakan mɛn de a ko e yɛrɛ hakili jugulaw dimi donna ne n'u ɲininkali cɛ a ko ne b'a ye masakɛ in i ka bɔ n'u fila ye awa i ka na n'u ye an ka ɲɛnajɛ n'u ye an ka yenge fɛn nka min b'u bolo faama y'u wele samunu kɔ jɔn de y'aw ci kana yan nɔ o ko Alahu de y'anw ci kana Ala min ye fɛn bɛɛ lajɛlen da mɔgɔ kikunw dɔn o m'a jira samunu na k'u b'a dɔn parce que u b'a dɔn u bɛ jamana min kan kafiri jamana de don yala samunu y'a yɛrɛ jira wala a m'a yɛrɛ jira o t'o dɔn o kosɔn o fana ma hali samunu u m'a fɔ naam jɛɲɔgɔn ti Ala in bolo samunu ko o kumana a bɛ ɲɛ min ma a ye Ala in magankutu nka a kana kuma tiɲɛ o ko Ala in ye masa ye a bɛ fɛn baara n'o y'a ja a bɛ fɛn kɛ cogoya bɛn ni a y'o laɲini samunu ko taamasiyɛn jumɛn de b'aw bolo o ko a ma fɛn fɛn n'i y'a miiri ani ni fɛn fɛn nata o bɛɛ b'anw bolo masakɛ u ɲamariya u nana ni denmisɛn dɔ ye ɲɛkili yɛrɛ t'a la fiyewu ale ɲɛ yɔrɔ bi komi i n'a fɔ ten yɛrɛ o ma wuli u fila b'o ma wele bari masakɛ ko a ye ɲɛkɛ nin na u ye Ala wele fɔ a bɛ fama a yɔrɔ ɲɛ yɛrɛ sinna ka ci o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na u ye jirikolo fila a y'o ta jirikisɛ bana ndɔmɔnɔden fila a y'o ta a bɔgɔlama la ka sɔrɔ k'o sɔɔri ɲɛ dingɛ kɔnɔ o laban ka kɛ ɲɛkili fila ye o yɛrɛ dama tɛ a bɛ yeli kɛ n'u ye a ko faama in a kabakɔra samunu ko masakɛ ma ne e ye i maw deli fo u ka ni ɲɔgɔn baara a bɛ kɛ kɔrɔtali ye ani ka maw ye a ko faama ko a ma a ko gɛrɛya nɔ gɛrɛla la a ko an bɛ ka maa minnu bato ne e tɛ ka ne dɛmɛ k'u bato wa a sɔrɔ ale de bɛ ka kɛnɛkan sujudi bi farikolokan sujudi bi maa ninnu ɲɛ quoi a ko an bɛ to k'u bato wa a ko kabini nana o ye hɛrɛ kɛ ye fɔlɔ ni ko ne jarabu de an y'an faw sɔrɔ a kan b'a kɛ an tɛ se ka bila n'o tɛ ninnu tɛ se ka mɔgɔ ɲama ye dɛ awɔ nin n'a ɲɔgɔnna ko kelen bɛ n'a nana nin na i bɛ malo k'i t'u cɛla ayiwa anw maa min n'an bɛ k'a bato lasima a tɛ fɛn mɛn naam a tɛ yeli kɛ naam a tɛ tɔɔrɔli kɛ a tɛ nafali kɛ samunu bɛ dɔn a kɛra a bɛ dɔn ka fara masakɛ in kan boli kan a bɛ sɔli a bɛ dama kasi fo a kɛr'u kɔnɔ ko samunu bɛ u ka diinɛ de kan masakɛ ko ciden fila ma ni aw ma sera maa min n'a bɛ k'o batu su ɲɛnamayali kan an bɛ da la an bɛ da u yɛrɛ fana la ko anw ma kɔni bɛ se fɛn bɛɛ lajɛlen na masakɛ ko su bi yan nɔ su in fatura a bɛ tile 7 bɔ sɛnɛkɛla dɔ den don
فلم ne a ka su dɔn n y'a ye heure tari n ma sɔn ka su dɔn حتى يرجع أبوه n ko fo a fa ka na فكان غائبا وقد تغير a y'a sɔrɔ tungalanke don nka a yɛrɛ yɛlɛmana su in tolila ka ban فجعل يدعوان ربه u fila kɛra u bɛ o ma wele علانية kɛnɛ kan وسمعون يدعو ربه samunu bɛ ka ala wele dogo la فقام الميت o b'o kɔnɔna na ɲɛ b'a la su min farikolo komasera ka toli farikolo komasera a bɛ ɲɔgɔn minɛ a bɛ ɲɔgɔn minɛ a bɛ komasera joli bɛ boli a la joli bɛ boli a la a bɛ fama yɔrɔ min dɔrɔn golobala ka ka sigi فقال إني ميت منذ 7 a ko ne sara bi y'a tile 7 sa dɛ كنت مسرفا ne tun ye filankafu de ye فأدخلت في 7 u ye ni dɔ tasuma fɔlɔ 7 la فأنا أحذركم ne bɛ aw bagabaga ما أنتم عليه fɛn ɲɛ n'a b'o kan a y'o dabila dɛ فآمنوا بالله a ye da ala la ثم قال ka sɛgɛn ko باب السماء a ko sangaba dayɛlɛlen don فنظرت سابا ne ye kamalen ye حسن وجهه a ɲɛda cɛ ka ɲi يشبه a بهؤلاء bɛ surali dɔn ni maa saba ye سمعون وهذين naam samu na ni nin وأشار بيده إلى صاحبه a ye kɔrɔli kɛ n'a bolo ye فأنا ka أشهد dɔrɔn a jɛɲɔgɔn ma إلا الله naam عيسى روح الله وكلمته naam a seedeyara ni seedeya kelen ma ye فعجب الملك من ذلك masakɛ kabakɔrɔ o la لما علم سمعون tuma min ni samuni y'a dɔn أن لا إله أقر سورة في الملك k'a fɔ ale ka kuma ko ye nɔ bɔ masakɛ in na أخبره بالحي a ye kuma ɲɛfɔ a ye أنه رسول عيسى ودعاه naam hakaza bisimilayi قالوا u ko ما أنتم naam jama ye normalement a bɛ komi alimara dɔnnikɛlaw fɔra ɲɔgɔn kan sisan nka k'a fɔ alimanayara o bɛ faamu wala alimanayara o de bɛ faamu caman ko ten de bisimilayi قالوا u ko ما أنتم aw ma gɛ إلا بشر fo maninfin de مثلنا n'o ye anw ɲɔgɔnna ye وما أنزل الرحمن hinɛ masa ma jigili kɛ من شيء fosi la إن أنتم aw ma gɛ إلا تكذبون fa bɛ nkalon de tigɛ قالوا u ko ربنا anw ma يعلم anw ma b'a dɔn إنا k'a fɔ anw لمرسلون anw ye cidenw de ye إليكم ka na aw ma وما علينا foyi tɛ anw kan إلا البلاغ fo laseli de المبين ni o bangalen do قالوا u ko إنا anw تطيرنا anw tere juguyara بكم n'aw ye sabu sanji tigɛra kabini aw nana لئن لم تنتهوا wallahi n'a ma fara nin kumakan in fɔli ma لنرجمنكم an bɛ laban k'aw bɔ ni fara ye وليمسنكم عذاب yan ka da bɛna aw maga منا kaban ma عليم min tɔɔrɔlen do قالوا u ko طائركم aw ka tere معكم o b'aw de nɔfɛ de n'a ka kafiriya sababu ye أو ذكرتم yala ni aw y'aw hakili jigin بل aw kumana o bɛ kɛ tere o tɛ kɛ tere ye dɛ ayi tere b'i yɛrɛ de nɔfɛ a bila أنتم aw قوم aw ye mɔgɔw de ye مسرفون minnu dantɛmɛlen dɔn وجاء رجل ni dɔw ye bagan ye ni tere b'a la u b'a fɔ ni dɔw ye ayiwa hali adamaden ye ni tere b'a la u b'a fɔ est ce que o tere in ye jumɛn ye o y'a qualité jumɛn ye o y'a modèle jumɛn ye ala kɛra kɔni ko sallallahu alaihi wa sallam fi shum min kuma la surunya la o de kun man di ala kira ye kosɛbɛ kosɛbɛ nka su min fana ka jugu maa de ma maa min fana b'a jate yɛrɛ yɛrɛ quoi o de kosɔn kira kɔ fɛn dɔ kɔni a b'a sɔrɔ a dusukun na parce que fɛn kɔrɔba don arabu bolo quoi ko nka a b'a jija ka a hakili bɔ a kan quoi i bɛ hakili bɔ a kan ka na hakili to a fɛ n'i bɛ taa dugu la ni kɔnɔ jugu kasira i kini i numan fɛ ka na sɛgɛ ci a la i b'a fɔ la tayra illa Allah ila tayrullah kɔnɔ foyi tɛ fɔ ala ka kɔnɔ kana sɛgɛ ci a la i bɛ ci ka tagali la n'a ɲɔgɔnna caman
kana jati quoi o cogo kelen de la a ko a bɛ muso fana la o ye muso ka a b'a degun ni densɔrɔbaliya n'a ɲɔgɔn o ko a bɛ so fana la o ye ne sirilen a bɛ k'i tɔɔrɔ o tɛ ka hɛrɛ s'i ma dɔw y'a segin ka taa kɛnɛkanko ma dɔw y'a segin ka taa maanawiyatu ma nka ninnu kɔni ye dɔnni minnu ye olu dɔnniw dɔn an tɛ se k'an da don a la sabu an t'a dɔn quoi minnu b'a fɔ a dɔw la a faamuya dɔw b'u bolo n'i y'a kɔrɔbɔ a bɛ sɔn ka dɔ sɔrɔ a la dɛ fulakɛ bɛ taa jɔ misi jɔlen na ko ni misi ni maa o maa ye nin kan tigɛ i bɛ to a la an b'o ɲɔgɔn ye wala an m'a ɲɔgɔn mɛn n'i y'a kan tigɛ a dɔw la an de la ni nin ka bɔ ye nin bɛ bɔ awɔ nka olu ye dɔnni an tɛ ɲɛ dɔn la dɛ sariya ye min fɔ an ye an bɛ taa o sira fɛ i y'a faamu sariya m'a fɔ an ye ko misi dɔ bɛ yen ko n'i y'o kan tigɛ k'i bɛ sa sariya m'o fɔ an ye an bɛ ka kuma sariya de kɔnɔna na sariya kadiri de kɔnɔ ni maa min o fɛnɛ maa min y'o ɲɔgɔn ye walima o ɲɔgɔn fɔra maa min ye ne ko n'i ye ka tɛmɛ a kɛrɛfɛ de kan i bɛ n'a fɔra ko n'i y'a kan tigɛ i bɛ sa i tɛ tɛmɛ a kɛrɛfɛ wala i b'a fɔ i ye tawhidi mɔgɔ i b'a kan tigɛ de ne ka tawhidi b'a ɲɔgɔn bɔ awɔ a ma sɔn k'a tigɛ a kan tigɛ morikɛ wabɛkɛ ma sɔn k'a kan tigɛ da komi da de b'a kɛ yan o ye kɔrɔtigi nka a bɛɛ t'o ye dɛ a dɔw bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ dɔw ka hasiya yɛrɛ de dɔn dɔw b'a ye dɔrɔn u ka hasiya de dɔn dɔnni dɔ don yɛrɛ dɔnni dɔ bɛ yen nɔ o ni sariya ka dɔnni tɛ kelen ye a bɛ fɔ dɔnni ma ko kafatu joli dɔnɔ an b'a fɔ a wele ko joli dɔnɔ olu bɛ taamasiyɛn ni kocogo faamu kojugu o bɛ kuma ni fɛn dɔw ye ni lahalaya dɔw ye mɔgɔ caman tɛ jateminɛ n delila ka fɔ yan nɔ u mɔgɔ saba balima saba u ni ɲaamɛ ɲinina dɔ bɛnna sira la u ko ɲaamɛ ɲinina in ko ma ko ala ma ne ka ɲɔgɔmɛ ye dɛ ko e ka ɲɔgɔmɛ bɛ cogo di ko a bɛ cun wa ko o yɛrɛ don k'a bɛ cun a sen kan ko yala a ku tigɛlen don wa k'o tɛ o de tigi ko a ku tigɛlen don ko a ɲɛ kelen tɛ yeli kɛ kosɛbɛ a ko a bɛ min ko anw m'a ye nka an bɔra n'o de la ayi ko a ko nkalon don a y'u minɛ ka taa n'u ye faama fɛ yen kiiritigɛla fɛ yen a ko ne ka ɲɔgɔn bɛ ninnu bolo k'u banna k'a jira u banna k'a yɔrɔ jira i b'a sɔrɔ u y'a dun de alikadi y'u ɲininka ko yala ɲɔgɔmɛ ko nin k'a ka ɲɔgɔmɛ b'a bolo ko ayi ko an m'a ka ɲɔgɔmɛ ye mais anw y'a nɔ de ye a ko e dun ko a bɛ cun ko ne y'an tɔrɔn ne min ko a bɛ cun ne y'an tɔrɔn nɔ de ye an tɔrɔn dɔ bɛ yen nɔ o tɛ fɛrɛ dugukolo ma kosɛbɛ o bɛ yɔngo dugukolo kan dɔɔni a tɛ fɛrɛ a ma kosɛbɛ a ko min ko a ku tigɛlen don komi ne y'a bɔ de ni ku bɛ bagan na a bɔ bɛ mɔrɔmɔrɔ ka ɲɛ cogo min ale ta in tɛ ka kɛ o cogo la a bɛ ka bɔ kɛ cogo min ne y'a dɔn k'a fɔ defo bɛ ku la a ko min ko ɲɛ kelen don ko ne ɲɛ b'a la n'i y'a sen n'o ye yɔrɔ min i b'a sɔrɔ a fan kelen dunnen don fan kelen dunnen tɛ fan min dunnen tɛ ne y'a dɔn ko fan ɲɛ man ɲi aya a ko cɛ ko taa dɛ ko i ka ɲɔgɔmɛ tɛ ninnu bolo dɛ bon o dɔnni faniw dɔw de don quoi
nam جاء رجل cɛ dɔ nana من أقصى المدينة ka bɔ dugu yɔrɔ jan na Habibu Najari يسعى a b'a la ka boli قال a ko يا قوم ya n ka maaw اتبعوا المرسلين a ye tugu kiraw ko اتبعوا من a ye maa nɔ dɔn لا يسألكم min tɛ aw deli أجرا sara la ka kiraya laseli kan وهم olu yɛrɛw muhtadun u kananen dɔn وما لي a kiraw olu ta tɛ wari ko ye dɛ arabu t'u sara wa jama tɛ yen ko min b'u sara olu kɔni ta ye ala ko dɔrɔn de naam وما لي mun u ko ko la ko e dalen bɛ ala wa a ko mun de bɛ ne لا أعبد ni ne tɛ الذي masa batu فطرني n'o ye ne da وإليه u ترجعون b'aw segin ka da masa in de ma أتخذوا آلهة yala ne bɛ maaw sɔmina wa من دونه n'a ma kɛ ni o masa in ye يردني الرحمن ni hinɛ masa ye ne laɲini بضر ni tɔɔrɔ ye عن دون شفاعتهم u ka sɔrɔ ni dɔn tɛ nafa ye عني ka bɔ ne ma شيئا foyi la ولا u tɛ n ينقذوني kisi إني ne إذن o kuma fɛ لفي الضلال ne bɛ fili la min bangalen dɔ إني ne آمنت ne limaniyara بربكم n'aw ma ɲi فاسمعوني a ye lamɛn قيل o ko a ma a fatu kuma fɛ ادخلوا e الجنة ka dɔn arijɛnɛ la قال a ko يا ليت قومي ya ne ka maaw ka bɔnɛ bɛ يعلمون u k'a dɔn بما u ka dɔnniya ni fɛn ye غفر ربي ni ne ma yafara لي n ma وجعلني n'a ye n kɛ من المكرمين maa bonyannenw dɔ ye ما أنزلنا anw ma jiginni kɛ على قومه Habibu Najari ka mɔgɔw kan من بعده a fatulen ko من جند kɛlɛbolo caman na من السماء kabini sankolo la وما كنا anw ma kɛ u jiginbagaw ye إن كانت u ka ɲankata ma kɛ إلا o صيحة kulokan de n'o واحدة ye kulokan kelen ye وإذا هم i taara sɔrɔ olu خامدون ku salen do يا حسرة yaa n bɛ nimisa wele da nimisa la de على العباد jɔnw kan آياتهم minnu ye kiraw nkalontigiya o halakira de naam maayati kira ti na o ma إلا fo كانوا ka kɛ u يستهزئون bɛ yele bɔnna به ni o kira in ye أولم يروا yala olu ma fureli kɛ wa أم joli joli do أهلكنا n'an y'o halaki قبلهم ka ko o ye من القرون kabini mantanw na أنهم k'a fɔ maa halakilenw لا u يرجعون tɛ segin bilen إليهم kanaw ma وإن كل bɛɛ lajɛlen لما جميع i k'a dɔn u bɛ wa in kolon i k'a dɔn kelen kelen lama jɛmi u bɛɛ lajɛlen مهدرون u bɛɛ ye hadari fɛnw ye لدينا an yɔrɔ وآيات الأرض dugukolo ye kabako de ye wala dalu de ye dugukolo ye لهم u ye kununni kan الميتة ne ye dugukolo jalan ye أحييناها an y'a ɲɛnamaya ni ji ye فأخرجنا حبا an ye fɛnkisɛ labɔ منها kabini dugukolo in na ومنه u يأكلون bɛ dumuni kɛ kabini o la وجعلنا جنات an ye nakɔw kɛ فيها dugukolo in na من نخيل kabini tamarow la وعنب ani ɛrɛsɛw la وفجرنا anw ye cili kɛ فيها a la من العيون kabini jiɲɛw la ليأكلوا yalasa u na dumuni kɛ من ثمره kabini a jiriden na ما علمته ɛnabiden ninnu na ɲɔgɔn na olu bolo m'o baara de ولا يشكرون yali u ti barika da ala ye wa سبحان الذي seniya bɛ masa ye خلق الأزواج masa min ye nɔniyaw da كلها a bɛɛ lajɛlen مما kabini fɛn na تنبت الأرض ni dugukolo bɛ o falen من أنفسهم ni kabini i yɛrɛw la ومما ani kabini fɛnw na لا يعلمون n'olu to o dɔn kabini danfɛn kabagawalenw na وآيات الليل an t'a bɛ dɔn an t'a bɛ dɔn dɛ naam وآيات الليل su ye dalu de ye si an ka kununi kan لهم u ye نسلخ النهار anw bɛ tile wɔrɔ منه kabini su la فإذا هم i b'a sɔrɔ olu مظلمون u dɔnnen bɛ dibi la والشمس
tile تجري tile b'i boli مستقر sabati yɔrɔ ye لها a ye ذلك a ko min ɲɔ ye تقدير العزيز o de se masa ka se jateminɛ ye العليم ni naam ale ne y'a bɛɛ lajɛlen dɔnbaga ye kɔni والقمر naam i k'a dɔn k'a fɔ ko mɔjɛm sufi o tigi bɛ kuma yan kosɛbɛ ruyatul ilmi fil Qur'an o bɛ kuma yan kosɛbɛ الشمس تجري نعم بسم الله والقمر بيقول نهى النجي من نسر بنسبة 19 كيلومتر في الثانية سكوند كيلو كيلومتر تان كنتو سكوند كيلو نعم والقمر أقول كلو قدرناه كلو يتيمنا منازل jigin yɔrɔw la jigin yɔrɔ 28 naam حتى عاد fo kalo in labana الأرجون komi damari tinsan القديم ni o kɔrɔlen do لا شمس kalo bɛ min kɛ buruju kɔnɔ o ye 56 minutes a b'o de kɛ buruju kɔnɔ 56 minutes o ye tile joli ayi safurla sa eri bi duuru ni eri wɔɔrɔ eri bi duuru ani eri wɔɔrɔ a b'o de kɛ buruju kɔnɔ eri bi duuru ani eri wɔɔrɔ tile fila ani eri segin tile fila ani eri segin naam لا شمس naam bisimilayi la shamsu tile ma kɛ ينبغي n'a ka kan لا tile أن تدرك القمر a ka kalo digiɲɔgɔnya ولا الليل su ma kɛ سابق النهار tile kunbaga ye وكل kelen o في kelen فلك a bɛɛ bɛ sankolo la a يسبحون bɛɛ bɛ nɔ o kɔnɔna na وآيات لهم naam وآيات kabako do ale dalu do لهم u ye أنا k'a fɔ anw عملنا ذرياتهم an y'u mɔkɛw doni بالفلك jikangolo na المشحون ni o falen do faw n'u mɔkɛw ni zuriyati kɔrɔw de naam وخلقنا an ما ye fɛn da لهم u ye من مثله kabini kolon ɲɔgɔnna la يركبون n'olu yɛlɛw kan وإن نشاء n'a y'an ja نغرقهم an b'u to ji la ولا صريخ tulomagɛnbaga tɛ لهم u ye ولا هم o ma kɛ yɛrɛ n'u b'u ينقذون kisi إلا رحمة o ye hinɛ de منا kabini anw na ومتاعا ani damuli ka da wagati dɔ ma وإذا قيل tuma min n'u ko o ma اتقوا a ما ye sira fɛn ye بين أيديكم min bɛ aw ɲɛkɔrɔla la وما ani fɛn min خلفكم n'o bɛ aw kɔfɛ لعلكم a dɔw la aw turhamuna n'aw wina وما تأتيهم من kabako آية si tɛ na o ma من آيات ربهم kabini u ma ka kabakow la إلا كانوا f'u ka kɛ ko dibagaw ye kabɔ ma وإذا قيل tuma min n'u ko o ma أنفقوا a ye nafagali kɛ مما kabini fɛn na رزقكم ne الله ala ye aw garisɛgɛ o la قال الذين maaw n'a fɔ كفروا maa minnu kafiriyara الذين maaw ma آمنوا n'olu limaniyara نطعم من yala anw ka maa dumuni wa لو يشاء الله ne ala kun y'a kanu a أطعمه kun n'o tigilama dumuni إن أنتم aw ma kɛ إلا في ko fili ضلال de la مبين ne o bangalen don ويقولون abubakar sidiki gafiru y'o de fɔ a ye ko e m'a fɔ ko ala bɛ se ka fantan ninnu dumuni de ni ko se bɛ ala ye k'o dumuni n'a se b'a ye n'a ma ye d'u ma i b'a sɔrɔ u ni fantanya de kan a ye d'u ma i ta d'u ma mun na i t'u to ye bisimilayi ويقولون o
u b'a fɔ متى هذا الوعد yala ni layidu in bɛna kɛ waati jumɛn in de la ni kununi ye إن كنتم ni aw kɛra tiɲɛfɔlaw ye وينظرون olu tɛ foyi makɔnɔ إلا صيحة ko kasigande واحدة n'o ye kasikan kelen ye Israfil ka buru fiyɛli dɔrɔn de ye تأخذهم o b'o mina k'a sɔrɔ olu يخصمون bi kelen ولا يستطيعون u tɛ se توصية kuma ɲɛfɔla ولا يرجعون u tɛ segin yɛrɛ إلى أهلهم ka tɔrɔ dunkew ma ونفخ u ye fiyɛli kɛ في الصور u bɔr'u la فإذا هم i taara sɔrɔ danfɛnw ينسلون kaburu kɔnɔmɔgɔw yansiluna u bɛ bɔ من ka الأجداث bɔ kaburu kɔnɔna na إلى ربهم ka tɔrɔ o mama قالوا kaburu kɔnɔmɔgɔw kafiriw kɔ يا ويلنا ya an ka bɔnɛ bɛ de من بعثنا jɔn de y'an kunu من مرقدنا ka bɔ an ka sinɔgɔyɔrɔ la هذا nin ما nin de ye fɛn ye وعد الرحمن ni hinɛ masa ye o layidu ta ko kununi bi kɛ صدق المرسلون kira bɛ tiɲɛ fɔ de إن كانت ko kununi ma kɛ إلا صيحة ko kasikande واحدة n'o ye kasikan kelen ye فإذا هم i taara sɔrɔ danfɛnw جميع danfɛn bɛɛ lajɛlen مهدرون a bɛɛ hadari fɛnw de لدينا an yɔrɔ فاليوم bi don in na لا تظلم نفس u tɛ nin tɔɲɔ شيئا foyi la ولا تجزون u tɛ aw sara إلا ما fɔ fɛn min كنتم ni aw kɛra تعملون n'a b'o baara إن أصحاب الجنة i k'a dɔn ko arijana dunkew اليوم bi don in na في سؤل olu bɛ degun de la فاكهون halakaw ni kabakobagaw do nɛɛmabagaw do هم olu وأزواجهم an'u musow في ظلال u bɛ sumaw la على u الأرائك bɛ liw kan متكئون nɔgɔmayabagaw ye لهم فاكهة jiriden b'u ye فيها arijana in kɔnɔna na ولهم ما fɛn bɛɛ lajɛlen b'u ye arijana يدعون n'o b'o nata سلام kisi dɔ قولا kumakan na من رب ka bɔ mayɔrɔ arahimi n'o ye hinɛbaga ye nin وامتازوا bɛ fɔ jɔnni ma arijanadenw nka a bɛ fɔ arijanadenw de ma nka a bɛ bɛn an ka ala deli ni a ye diɲɛ kɔnɔ yan nɔ salamun qawlan min rabbin rahimin salamun qawlan min rabbin rahimin nin kɛlɛma in a kɛlɛma nafa ka bon ka ala deli n'a ye a ka ɲi a fɔlɔfɔlɔ ni muso min ni tin gɛlɛyara ma fo k'a gɛlɛya yɛrɛ koyi a siranna toro kana sɔrɔ a bɛ feere kɛ salamun qawlan min rabbin rahimin k'a kalan ji la dɔrɔn k'a d'a ma n'a y'a min foyi tɛ den sɔrɔ foyi t'a yɛrɛ sɔrɔ salamun qawlan min rabbin rahimin dɔnnikɛla dɔ kumana ale ka ɲi yɔrɔ la kosɛbɛ ka harafiw jate n'a fɛn jatew fɔ k'a jira k'a fɔ ko kelema in a yɛrɛ mɛnna a ma sɔn ka kelema in yɛrɛ fɔ dɛ aw kelema de bɛ kuranɛ kɔnɔ harafi 19 a ye taamasiyɛnw de fɔ nka k'an bɛ nin de ma ni n tintɔ y'a min dɔrɔn a ka ca ala fɛ a bɛ lafiya n'a fɔra ko fiɲɛ bana bɛ dugu min na u k'a ye bolo bana ninnu ni ɲɔni bana ninnu ni fiɲɛ bana ninnu n'a fɔra ko a ɲɛsinnen bɛ dugu min ma dɔnnikɛlaw ka tajiribato la i bɛ a kalan bɛɛ b'a kalan siɲɛ 28 dugu jɛ o jɛ i b'a siɲɛ 28 kɛ tile mana bi fana i b'a siɲɛ 28 kɛ a ka ca ala fɛ bana in tɛ e minɛ ni mɔgɔ o mɔgɔ y'a kalan siɲɛ 28 bana in tɛ minɛ ni fiɲɛ bana bɛ jamana kɔnɔ i tɛ tɔɔrɔ sɔrɔ a la o cogo kelen fana la i gere fana cunna jamana kɔnɔ ala k'an kisi ko mali tun bɛ cogo min n'a gere sera maa min ka dugu ma su dugu tila ma i dalen i tulo bɛ marafagosikan na n'i ye marafagosikan mɛn pin yɔrɔ min dɔrɔn kana haw je dɛ i sin ka godon k'a fɔ salamun qawlan min rabbin rahimin salamun qawlan min rabbin rahimin i bɛ sin k'a fɔ ka taa se siɲɛ 28 ma wala ka caya ni o ye yɛrɛ a ka ca ala fɛ kisɛ t'e sɔrɔ
balaw in na i tɛ tɔɔrɔ foyi sɔrɔ a la o de kosɔn dɔnnikɛlaw ko fɔ ko nin fana y'a si dusukun nin ka ɲi kosɛbɛ bisimilayi ممتازون a ye faranfasiya اليوم bi dɔ in na أيها المجرمون ya junubukɛlaw ألم أعد alam ahadi yala ne ma lahidu di wa إليكم kana aw ma ka aw ɲamaruya يا بني آدم ya adamadenw الله تعبدوا wa الشيطان kana shetane batu إنه i ka dɔn ko shetana عدو jugu dɔ لكم aw ye مبين a ka juguya bangalen dɔ فاعبدوني wa ka ne kelen pe de batu هذا ni ala kelen batu in صراط siratigɛ dɔn مستقيم a tilennen dɔn ولا ضل جبلا walakad adalla jibilan a b'a ti shetane jamakulu caman lafili ko ye منكم kabini aw la كثيرا n'u ka ca ولم تكونوا yala aw ma kɛ wa n'a bɛ hakili هذه nin de ye جهنم jahannama ye التي jahannama min كنتم n'aw kɛra n'u توعدون b'aw bagabagaliya la اصلوها a ye jɛnɛ a kɔnɔ اليوم bi don in na بما ni fɛn sababu ye كنتم n'aw kɛra تكفرون n'a bɛ kafiriya اليوم bi don in na نختم an bɛ nɔrɔli kɛ على أفواههم kafiru dabaraw kan وتكلمنا u أيديهم bolow bi aw nkuma ɲɔgɔn ɲa وتشهد u senw أرجلهم bi seedeya بما ni fɛn ye كانوا n'o kɛra يكسبون n'u b'o baara ولو نشاء n'a kun y'an ja لطمسنا an kun bɛ nɔrɔli kɛ على u أعينهم ɲɛw kan u فاستبقوا kun bɛ ɲɔgɔn dan sira الصراط tigɛ ma فأنا cogo jumɛn in de la n'u يبصرون bɛ yeli kɛ ولو نشاء n'a kun y'an ja لمسقناهم an ko k'o bayɛlɛma k'o kɛ warabilenw ye على u مكانتهم ka lahalaya kan وما u استطاعوا kun tɛna se مليا taakan segin ma ولا u kun يرجون tɛna segin ومن u tɛ se ka taa u tɛ se ka segin wa man mɔgɔ min نؤمره n'a y'o si janya ننقصه a ka ca la an b'o tigi kɔ ma segin في الخلق dalila ka cɛkɔrɔba ka tila ka kɛ denmisɛn fitinin ye o y'ala ka laada ye أفلا تعقلون yala tɛ hakili wa وما a ka ca la علمناه a ka شيئا ca la ni kɔrɔla kojugu i bɛ tila ka kɛ komi denmisɛn an ye denmisɛn ɲɛ a bɛ kasi bɛbɛdennin nɔfɛ ko k'a d'a ma n'i m'a d'a ma a bɛ kasi an ye cɛkɔrɔba fana ye cɛkɔrɔba kɔrɔla ka se degere la a bɛ kasi bɛbɛdennin nɔfɛ awɔ وما علمناه شيئا amma alakira ladɔnniya dɔnkili la وما ينبغي kuranɛ tɛ dɔnkili ayi wama yanbaghi dɔnkili man kan له alakira ye إن هو dɔnkili man kan kira ye alakira don dɔ la satubdi laka layamu ma kunta jahilan وياتيك بالاخبار من لم تزودي ابن رواحه daga dɔnkili don dɔ la alakira ko a bɛ nin dɔnkili fɔ abubakar sigilen ɲɛna alakira y'a jira ko satubdi laka ayyamu ma kunta jahilan وياتيك من لم تزود بالاخبار abubakar ko a ko ashhadu annaka rasulullah a ko ne bɛ seede k'a fɔ e ye ala ka kira ye ko ala de ko wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu ko e bɛ k'a fɔ cogo min ko dɔnkilidala ma fɔ ten koyi satubdi laka al-ayyam ma kunta jahilan wa ya'tika bil akhbari man lam tuzawwidi dɔnkilidala y'a fɔ ten de mais ala kira ko wa ya'tika bil akhbari wa ya'tika man lam tuzawwidi bil akhbari وياتيك من لم تزويد بالاخبار على بابا والله قال شيء ديفو ما لم تزوج ولا وياتيك بالاخبار من لم dongili an b'a fɛ ka kɛ daliya de dongilidala n'i b'a fɛ ka dongili jɔ kafiya min na i b'o labɛn de kɛ kabini dongili bayti kɔnɔna na dongilidalaw b'o kalama donc o b'o labɛn min kɛ i bɛ feere de kɛ ka dɔ bila dɔ ye takdimu ta'khir i b'o de kɛ nka kuma yɛrɛ kelen na min kan ka na dɔrɔn directement i bɛ na n'o ye
bon alakira y'a kɛ kuma yɛrɛ kelen de ye min kan ka na ka sin ka na n'o ye ko y'a ti ka malam tuzawidi bil akhbari voilà ka sɔrɔ dɔnkilidala bil akhbari de kana tuma dɔ la kira ye kuma dɔw fɔ a kɛra kuma sumalen ye komi n'a fɔ dɔnkili mizanu bɛɛ lajɛlen bɛ ta kuranɛ kɔnɔ buhuru shɛr 16 o b'a bɛɛ lajɛlen misali ta kuranɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ kuran tɛ dɔnkili ye mais ni kuma ka jan a ka ca la ni ko i b'a jateminɛ cogo dɔ la i b'a sɔrɔ mawzunu b'a la quoi ana nabiyyu la kadhib ana ibn abdul muttalib rajizi kira de la ko fɔ hal anta illa sab'un damiyatun fi sabilillahi ma la khati o bin semaw de nam وما ينبغي amanga له ala kira ye إن هو ala kira mage إلا ذكر qur'ana mage illa dhikrun fo ko foli de وقرآن ani kalanfɛn min bangale do لتنذر من yala sa ina mɔgɔ bagabagale كان n'o tigilamɔgɔ kɛra حيا ɲɛnama ye ويحق لقوله yaqilu ma yukhatabu bihi humul mu'minun maa min bɛ ɲɛnamaya maa min dusukun ɲɛnamalen do min bɛ kalama yan ka da kuma bi wajibiya alal kafirina kafiru kan أولم يروا yala olu ma dɔn de wa أنا k'a fɔ anw خلقنا anw ye dali kɛ u ye kabini fɛn na عملت أيدينا n'an bolo ye o baara أنعاما ayidina ala ko ayidina an bolo ye fɛn baara a kɔrɔ y'an y'a baara bila sharikin wala mu'inin nka ayidi min fɔra n bɔra k'o de faranfasiyaw ye o kɔrɔ ala bolo an b'a facɛri ten nɔ nka min dɔn an b'o dɔn segin ka taa ala ma fi itari qawlihi ta'ala laysa kamithlihi shay nam ani aman baganw na فهم olu malikuna olu ye maralibagaw de ye o ye وذللناها an y'a kɔlɔn u ye فمنها u ركوبهم ka yɛlɛnni ye o do ye ومنها u bɛ يأكلون dumuni kɛ kamina la ولهم منافع nafa caman b'u ye فيها ala ومشارب ani miniyɔrɔw أفلا يشكرون yala u ti barika da Allahu ye wa اتخذوا آلهة u ye maaw sɔmina من دون الله n'a ma kɛ ni ala ye لعلهم a dɔw la olu yunsaruna olu bali ala ka lazaba ma لا u يستطيعون tɛ se نصرهم u dɛmɛni ma ma ninnu kɛlɛbolow do لهم u batulibagaw ye مهترون hadarilen bɛ kɛnɛ kan لا يحزنك u قولهم bɛ taa kungo de si u ma kiyama jɔ dɔn u tɛ nafa s'u ma dɛ u bɛ kungo dɔrɔn de s'u ma u ka kuma kan ni dimi إنا u bɛ kuma lankolon dɔ f'i ma a kana digi la kuma jugu do de nka a kana digi la إنا o ye kuma jumɛn ye lasta mursalan i tɛ kira ye i ma ci inna لما an bɛ fɛn dɔn يسرون n'u b'o dogo u kɔnɔ وما ani fɛn min n'u b'o banga kɛnɛ kan ولم ير الإنسان yala adamaden ma dɔn de wa asibin wayili ale min ye kolon muɲunen ta ka na muɲu kira kɔrɔ a ko yala adamaden ma dɔn wa k'a fɔ anw خلقناه anw y'a da من نطفة kabini mani la وإذا هو mani a ka fɛgɛn kojugu a ka dɔgɔ kojugu a ka misɛn kojugu bɔgɔ datu a ka misɛn kojugu ala y'o de da miliyɔn jatigiw don a bɛ kelen ta dɔrɔn k'o de da ka kɛ nam وإذا هو i taara sɔrɔ adamaden قسيما kɛlɛkɛla do a ka kɛlɛ banganen do وضرب مثلا a ye ntalen da anw ye ونسي a خلقه ɲinɛna a yɛrɛ jujo kɔ a yɛrɛ ka dali a ɲinɛna ko ye mani de قال a ko من jɔn dɔ يحيي ko العظام bɛ kolo ɲɛnamaya وهي k'a sɔrɔ kolo ninnu رميم muɲumuɲunen dɔ قل e k'a fɔ o ma ويحيى الذي yahya lele masa b'a ɲɛnamaya أنشأها masa min ye a da أول مرة siɲɛ fɔlɔ la وهو ale ala ye عليم sebaa do بكل خلق wala dɔnnikɛla do
بكل خلق دم في بلجلي الذي مسامي جعل نارا ناي تسمك لكم أوي من الشجر كمن جيرلا على خضر نو جيركني فإذا أنتم فم فولان جيرنا جونا إبو جوسنيونا درون وكني بسنغ تسمبو وإذا أنتم إذا راسل أو توقدون أبي مننجي منه كمن جيرين كاكي بريكتي كمننجي كمنالا أوليس الذي يا لا مسامة جوا خلق السماوات مسامي سانغولودا والأرض أني دوغما كولو بقادر سيباي على أن نونغا يخلق يا خلق مثل ما كون يوندا بلا تشينو بيسري وهو الله تعالى الخلاق الذي دلچا مساي العليم الذي ابيدون باي إنما أمره على كو إذا أراد شيئا اي فمي لاني أن يقول اكافو وما كن ايكي فيكون وبيكي وسبحان الذي سنيا بمساي بيده ملكوت كل نفهم شيء بلا جلم مربا لبلو وإليه ترجعون وبي او سغين غدالما